ke jamana ye ka foli kɛ Asmani ta ye a baara min na ka baara ni sabati a bolo Ala m'a kɛ ka jamana nɔgɔya Ala m'a kɛ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ ka kɛlɛ min ban ka se k'a la Ala m'a kɛ ka se ni siraw si ma Ala m'a kɛ ayiwa Bazumana an bɛ taa ka dɔɔni a ɲininkali min b'an bolo an bɛna tɛnku la bi n b'a dɔn i sigilen bɛ n'a ɲininkali ye ka sabu kɛ komatigi kɔni ɲininkali mana k'a la Komako sira fɛ a bɛ se ka mun fɔ télé la a b'o fɔ a mun tɛ se ka fɔ o to yen bɛɛ b'o dɔn donc an bɛna ɲininkali min kɛ fɔlɔ min kɛ o de ye komatigiya ni anw y'a mɛn dɔrɔn an hakili bɛ taa numu la nka e ye Sidibe i ye Fula ye Wasolonka ye yala komatigiya nacogo i bɛ se k'i da don a la dɔɔni wa wala Lazumana fan fɛ. Bon komatigiya na siyan bɛ se ka n da don a la dɔɔni fɔlɔ komatigiya tɛ numu bolo mɔgɔ tun tɛ kuma na bɔ ni numu tɛ ni ka kuma ye Fula ye bolo bi a ma sɔrɔ fɛn wɛrɛ fɛ a sɔrɔla wara fɛn de fɛ an ka denmisɛnya kɛ ka ko bɛɛ kɛ an ma kuma ta mais kuma dila an ma a dila an ma jagoya de la jagoya parce que ni jinɛ ka bu ye ni a ma fɔ a bɛ dɔ kɔnɔ hali bi jinɛ ma bu ye n'a ka fa bɛ dɔn o jinɛ ko sɛbɛlama de ye jinɛ nin bon a bɔlen ye bon ni ka Fula don tɔ ye Komako dɔn a sababu jinɛ ko de sababu jinɛ de bon an ye ko bɛɛ kɛ kuma nali bɔra an ye bon k'an na don komatigiya la a kɛra jagoya de ye i y'a faamuya baasi tɛ a kɛra jagoya de warafɛnko ani sofɛnko tɛ kelen ye bɛɛ tɛ kelen i y'a faamuya an ye kuma ta loma kɔnɔ an bɛna se o ɲininkali ma ɲɛfɛ an bɛna se ɲininkali an bɛna se a ma ɲɛfɛ halisa foli ta ni an bɛ o di filɛbaga bɛɛ ma an bɛ Bazumana fɛ a ye loma kɔnɔ mun fɔ a dawuli don a terikɛ don n'Ala sɔnna ɲininkali bɛ yen nka an bɛ na ni kuma ye dɔɔni Bazumana an ma se ɲininkali ma o de ye bi Mali komatigiya n b'a dɔn ni komatigi caman bɛ ɲɔgɔn dɔn i ye Komako caman kɛ ni n ko bi Mali komatigiya bɛ taabolo min na bi i k'i hakili di a la i k'i fɛla fɔ a la i bɛ se ka mun de fɔ. ne bɛ se ka min fɔ Mali komatigiya la a tagabolo ka ɲi mais Komako fɛn min bɛɛ n ta tagabolo la non a tagabolo ka ɲi Mali komatigiya a tagabolo ka ɲi i y'a faamuya bon an ye sukɛlɛ caman kɛ i y'a faamuya bon ne kɔni ni komatigi caman jɛla ni komatigi caman jɛla bon n ye sumu kɛ yɔrɔ caman fo ka ko kuma tɛ don yɔrɔ min na ne ye sumu kɛ yen kuma tɛ don dugu dɔ fiyewu ne ye sumu kɛ yen i n'a fɔ o kɛra waati jumɛn bon ani sisan cɛ a janyana dɔɔni parce que o kɛra n'a kuma ta san saba an ye sumu kɛ yen n'a sumu fɔlɔfɔlɔ de kɛra yen kuma ta san saba an ye sukɛlɛ kɛ ka subaga caman minɛ ka subaga caman faga bon Wasolon Komako gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya yɛrɛ b'a la parce que ni ka kuma ye Fula bolo a talen gɛlɛya de kan bon an ye gɛlɛya caman y'a kɔnɔ an ye gɛlɛya min y'a kɔnɔ a fanga ka bon an ye gɛlɛya caman y'a kɔnɔ i bɛ se k'i da don gɛlɛya ninnu na gɛlɛya belebeleba dɔ la k'o fɔ ne bɛ se ka n da don gɛlɛya belebeleba min na bon ne tun bɛ si Waro ka tigɛ Waro n tɛ dumuni kɛ n tɛ mɔgɔ la ɲɔ fɛ n tɛ mɔgɔ la ji fɛ n bɛ tile 4 kɛ n bɛ wa kɔnɔ n tɛ mɔgɔ la ji fɛ n tɛ mɔgɔ la ɲɔ fɛ jinɛ de tun bɛ n balo wa kɔnɔ n de tun bɛ balo di yan bon n tɛ mɔgɔ la ji fɛ n tɛ mɔgɔ la ɲɔ fɛ bon fo kana t'o rɔ dɔɔni kana don so kɔnɔ jinɛko in daminɛlen k'an to buguda la ka sɔrɔ an ye na dugu kɔnɔ an ye gɛlɛya caman y'a kɔnɔ gɛlɛya yɛrɛ y'a kɔnɔ su tɛ sunɔgɔ tile tɛ sunɔgɔ su fɛ i tɛ sunɔgɔ tile fɛ an y'o y'a kɔnɔ baasi tɛ ayiwa foli ta halisa an b'o di acteur da filɛbaga bɛɛ ma an bɛ an fa n'an mɔkɛ fɛ Bazumana n'o ye Wala Zumana ye nin ye mɔgɔ caman siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye kuma la a sababu kɛ mɔgɔ min don k'a fɔ k'a bɛ kuma radio la walima télé la o mɔgɔ tɛ an ye seko kɛ ka taga segin cɛ walasa a bɛ se ka sɔn cogo min na ka kuma nin émission in kɔnɔna la
alisa ɲininkali a b'an bolo bazumana an bɛ taa ni ɲininkali ye halisa i da musaka mun ma i terikɛ ani balimakɛ n'o ye loma kɔnɔ ye i ni loma kɔnɔ cɛ mun de tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ aw ka jɛ kun bɛ cogo di ni loma kɔnɔ cɛ fɛn si tun t'an ni ɲɔgɔn cɛ ko karamɔgɔya ni kalandenya ne ye n ka ko kɛrɛfɛ a ma k'an karamɔgɔ kɛ kari su ni tile an ye ɲɔgɔn fɛ an ye sumu kɛ yɔrɔ caman ne ni loma kɔnɔ an ye sumu caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye sumu caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bon fo kana fɔ lomi kana sa k'a lona ba ma ne kɔni m'a kɔ bila a fana ma ne kɔ bila ni fɛn fɛn kɛra a bɛ n wele zumana n'an kɛ nin kɛ an bɛ sɔrɔ k'o kɛ a sukɛlɛ dɔw a kogɛlɛ dɔw bon an bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya an tun b'o kɛ nka e bɛ se ka e bɛ loma kɔnɔ mun jɛra aw jɛra su aw jɛra tile e bɛ se ka mun de fɔ loma kɔnɔ ma bi i ye mun jateminɛ a la sɔn ma sugu jumɛn kun don a kun bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma i n'a ka jɛ kɔnɔna la yala i ye mun de jateminɛ loma kɔnɔ yɛrɛ dansogo ne ye ko min jateminɛ a la bon manamana ko a tun tɛ sɔn ma tun tɛ sɔn ma i y'a faamuya loma kɔnɔ tɛ sɔn ma minɛ bon suma ladiriba de tun an jɛla ladiriya kan i y'a faamuya an jɛla ladiriya kan bon an jɛ ani siyan cɛ ne kɔni ma tigɛ a la an jɛla ladiriya de kan i y'a faamuya a ye ko gɛlɛn caman kɛ ne n'a bɛ ɲɔgɔn ye a ye ko gɛlɛn caman kɛ donna ko gɛlɛn caman na an ye ko gɛlɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a kalandenya kɔnɔ basi tɛ ayiwa foli ta ni an b'o d'i ma i sɔnna ka kuma actuel media sanfɛ bi a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ Bazum ka téléphone numéro di ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ɲininkali wɛrɛ k'a la walima ka mɔgɔ dɔ fɛ ka laɲini min ka fɛ i b'a se ka wuli 76 30 21 49 n bɛ segin a kan 76 30 21 49 halisa ɲininkali b'an bolo émission dɔnni kɛnɛ mun bɛ lase aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Saka Mayiga an bɛ yan kɔnɔna la an bɛ segin ka taa ɲininkaliw ɲɛfɛ Bazum na bi donsokɔni fɔ mana kɛ Mali fan o fan an bɛ komatigi dɔw ye waati ni waati an tɛ dɔw ye pewu minnu tɛ ye pewu e b'u mɔgɔw la Bazum na yala gɔnɔfɛyɔrɔ taga mun de y'i senna sumaya la dɔɔni gɔnɔfɛyɔrɔ taga ko gɛlɛn man ne senna sumaya la a ma kɛ komi gɔni bɔ man ne ye gɔni man ɲɛ ka s'a dan na a ma kɛ komi donso bɔ man ɲɛ a man ɲɛ ka s'a dan na a ma kɛ komi gɔnifɔla bɔ man ɲɛ a man ɲɛ ka s'a dan na ne ni loma kɔnɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min kɛ ni gɔnifɔ kɛla gɔnifɔ mina kɛ Bamakɔ yɔrɔ yɔrɔ la a b'a fɔ zumana fɔli yɔrɔ sinna an kɔ fɔli yɔrɔ i y'a faamuya mais depuis u bɔra la bon donso gɔnifɔ nana goya ne ye dɔɔni i y'a faamuya a ma goya ɲɛ ka bɛn donso kɛcogo ma a ma goya ɲɛ ka bɛn gɔnifɔla kɛcogo ma k'a fɔ ko mɔgɔ goman ɲɛ sumaya nin kɔnɔ mɔgɔ goman tɛ ɲɛ mɔgɔ kuru duman ne ye i y'a faamuya mɔgɔ kuru duman ne ye min sa ta la min tɛ sa ta la bɛɛ lajɛlen duman ne ye nka kabi ka loma kɔnɔ tan yan est ce que Bazum na taa gɔnifɔ wɛrɛ bi fɔlɔ depuis loma kɔnɔ tan na n wale gɔnifɔ yɔrɔ n wale gɔnifɔ yɔrɔ o ye dugu la fo wɔlila ye walima dɔ kɛlɛ wɔlila bon karamɔgɔ ka sanaban an ye o tolon kɛ bon ko ya karamɔgɔ ka kɛnɛ kan karamɔgɔ jumɛn loma kɔnɔ ka kɛnɛ kan mais depuis o bɔra la bon gɔnifɔ yɔrɔ ta can na ne sen sumayala la dɔɔni nkɔni nagoya ɲɛ tɛ dɛ mais n sen sumayala dɔɔni basi tɛ ayiwa an y'o faamu nka an bɛna ɲininkali min kɛ sisan o de ye i ye wasolon ka ye hali n'a sɔrɔ wɔlila a bɛ wasolon fɛ n y'a mɛn ko a bɛ wasolon laginɛ de fɛ nka ɲininkali min bɛ yen n'an bɛn'o k'i la sisan wasolon kɔmatigiw kɔni caman bɛ yen an bɛ foli di Badugu Mamadi ma yɔrɔ la an bɛ foli di Bugudali Fuseni ma n bɛ foli di Yola Bari ma an bɛ foli di Dawudila Tumani ma ninnu bɛɛ mɔgɔ ye minnu ye u fɛla fɔ actuel media sanfɛ yala i ni wasolon kɔmatigiw cɛ bɛ cogo di ne ni wasolon kɔmatigi cɛ kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn wɛrɛ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ne ni wasolon kɔmatigi an bɛɛ bɛ don da kelen an bɛ bɔ da kelen an bɛɛ don da kelen an bɛ bɔ da kelen ko ni min bɛ m'a kungo fɔ ni min k'a kungo fɔ ni m'a yen sɔrɔ n bɛna denmisɛnnin dɔ bila o bɛ taa bɔ tigi dɛmɛ kungo la n'i k'a ye min ma ye a kungo dɔn bon o de ma fɛn fɔ ɲɛna n b'o fɔ ni min ye dɔ fɔ ɲɛna ni kɔni ma o fewu n'a denmisɛnnin dɔ bɛ taga foyi tɛ ne ni wasolon kɔmatigi cɛ a ma diya fɔ o diyara n ye kojugu nka Bazum na gɔnifɔlaw bɛ to ka kuma dɔ fɔ
k'a fɔ ko kumatigiw n'i y'a mɛn kumatigi i b'a sɔrɔ kɔlɛtɛtigi don kɔlɛtɛko bon mɔgɔ caman kɔni bɛ Bamakɔ yan nɔ minnu yɛrɛ bɛ ka siganan don a ko la an kɔni dalen b'a la k'a fɔ k'a bɛ yen nka ni n ko bi i ka fɛn fɔ fɛn min bɛ se ka mɔgɔ tɔw la faamuya k'a fɔ ko kɔlɛtɛ fɛn don fɛn mun bɛ yen nka fɛn lankolon tɛ nka fɛn don fɛn min bɛ se ka bɔ n'a bɔ kuma sera walima a bɛ se ka ko dɔ kɛ n'a kɛ kuma sera i bɛ se k'i da don kɔlɛtɛko la bi. Kɔlɛtɛ ye fɛn min ye bon kɔlɛtɛ ye fɛn ɲɛnama don mais mɔgɔ de tɛ kɔlɔtɛ ta la ten k'a da lɔ mɔgɔ la ten i y'a faamuya wala k'a b'a ka kɔlɔtɛ ta k'i yaala de komi i ye sufɛ tuma na o fɛn tɛ kɔlɔtɛ ye dɛ fɛn tɛ kɔlɔtɛ ye an ta kɔlɔtɛ ko n'an bɛ taa sumukɛnɛ kan kɔlɔtɛ bɔ an bolo an bɛ taa sumukɛnɛ kan mɛ ka kɔlɔtɛ ta k'i yaala de e bɛ n'i yaala de i b'o ko dɔ bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ bon i hakili t'a la n'a bɛ a tigi sɔrɔ bon an tɛ yaala kɔlɔtɛ ye an bɛ taa jamanajɛ dɔ kɔlɔtɛ bɔ an bolo n'a kɛ jamanajɛ dɔ kɔlɔtɛ bɔ an bolo ni an bɛ taa cɛ kɛnɛ kan kɔlɔtɛ bɔ an bolo mɛ k'a fɔ an bɛ kɔlɔtɛ ta k'an yaala de sugu dɔ la sugu kɔnɔ la muso cɛ la bon an tɛ sɔn o ma basi tɛ i da sogo ni ko ayiwa minnu bɛ k'an filɛ nin waati an ka fili bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko sumukɛyɔrɔ la mɔgɔw ka faamu ko ma ko yɛrɛ de bolo parce que mɔgɔ caman bɛ yen bi minnu tɛ fɛn caman kalamo la sumukɛyɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ se ka bila u kunna k'a kɛ i n'a fɔ jeliw bɛ sumukɛyɔrɔ min na olu tɛ o tɛ dɛ n'a fɔra ko ni kɔmatigi walima dɔɔnin ko se k'a fɔ ko sumukɛyɔrɔ dɔrɔn o ye kɔmako bɛ kɛ yɔrɔ min na ni u bɛ ka taa yen nɔ donc u bɛ labɛn minnu sabati ka taa da fila ka don olu la sisan donc foli ni taɲa san b'o dɔn o basumana an bɛna don an ka ɲininkali min kɔnɔna la sisan o de ye kɔmatigiw ka sukɛlɛ ko yala sukɛlɛ yɛrɛ ye mun ye basumana ye sukɛlɛ kɛ wa i y'a kɛ min ni min a janya dɔw jali la i bɛ se k'i da don mun na k'u mana bɔ dɔɔnin an tɛ n'u la sanfɛ ne ye sukɛlɛ kɛ yɔrɔ caman dɛ ne ye sukɛlɛ kɛ Mali la k'a kɛ Laginɛ n y'a kɛ jamana sɛ ma n ye sukɛlɛ kɛ jamana sɛ ma Laginɛ dugu ka dɔgɔ ne ma sukɛlɛ kɛ yɔrɔ min na o dugu ka dɔgɔ ne ye sukɛlɛ k'a bɛɛ la i bɛ se ka dɔw janjo da i la i b'a sɔrɔ i ye ko dɔw y'a kɔnɔ ko min yɛrɛ y'i lase wa kosɛbɛ walima ko min y'i sɛgɛn kosɛbɛ i bɛ se k'i da don o la ne ye janjo fɛn fɛn kɛ a bɛɛ diyali na n y'a fɛn fɛn kɛ a bɛɛ diyali na bani Bamakɔ diya suguya minna de ye suguya kɛlɛ mɛ kɔmatigi bara dɔn suguya ka bara dɔ yala o tɛ Bamakɔ diyali dɛ o tɛ Bamakɔ diyali ne ye Bamakɔ fɛn fɛn kɛ ne ye janjo fɛn fɛn kɛ a bɛɛ diyali na n y'a bɛɛ kɛlɛ kɛ k'a bɛɛ diyana k'a bɛɛ tɔgɔ sɔrɔ n y'a kɛ Laginɛ n y'o kɛ k'o tɔgɔ sɔrɔ k'a kɛ Mali la k'o kɛ k'o tɔgɔ sɔrɔ k'a kɛ jamana wɛrɛ k'o kɛ k'o tɔgɔ sɔrɔ n'i y'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ n y'a tɔgɔ sɔrɔ subaga foyi ma deli fɔlɔ ka basumana ka k'i bɔ cogo la k'i dusu kasi dɔɔnin ni n'a mɛnna ɲɔgɔn na kosɛbɛ yala o janjo dɔw de la ka kɛ wa o bɛ se ka kɛ mɛ subaga bon n'an m'a bilala ɲɔgɔn na k'a fɔ ko subaga kɛ k'a diya subaga la ne ye fɛn fɛn kɛ o ma diya subaga la o goyalen la goyalen subaga bɛɛ la dansɔgɔ goyalen subaga bɛɛ la basi tɛ i da sɔgɔ ko ayiwa nka su kelen ni subaga minɛ ninnu kɔfɛ yala basumana bɛ mɔgɔw mago dilan fɛnɛ kungotigiw bɛ yen banabaatɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ fɛ ka fɛn dɔ laɲini nka aw yɛrɛ tɔgɔ saniya min bɛ aw tɔgɔ kan bi aw kunmatigi tɔgɔ kan mɔgɔ dɔw bɛ siran hali ka gɛlɛya la n'u ka kungo ye yala basumana bɛ se ka mɔgɔw bɔ fili la bi ka kuma n'a y'a sɔrɔ ni ale fɛnɛ sigilen b'o kan ka mɔgɔw mago dilan su ni tile wa bon an ye mɔgɔ mago dilan la ne ye banabagatɔ caman furakɛ ka siya banabagatɔ ne ye banabagatɔ caman furakɛ i y'a bana kɔni mana kɛ cogo cogo ne kɔni b'a furakɛ ne ye banabagatɔ caman furakɛ bana dɔ ye yen i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'o kɔnɔ dɔɔnin parce que bana suguya caman de don i b'a sɔrɔ dɔ o mɔgɔ jugu ta dɛ mɛ a mana kɛ cogo cogo ne ye bana caman furakɛ basi tɛ nka mɔgɔ ɲɛ sababu y'aw fɛ tuguni yala mɔgɔw bɛ se k'i wele tilefɔni na walima ka wuli ka n'i fɛ yen i b'u mago ɲɛ walima k'u ka filɛli kɛ walima ka dɛmɛ dɔ don u ma i b'o fɛnɛ kɛ wa mɔgɔ bɛ n wele telefɔni na u bɛ na n bɛ mɔgɔ mago dilan i mago mana kɛ fɛn fɛn na an b'i mago dilan a bana ko di o a fɛn sugu sugu di wa bon an bɛ se ka i mago dilan i mago fɛn min na an bɛ filɛli k'i ye n'i ka kunkanko ɲami kan ni a ka di la n'a ka bɔ i la an b'o f'i ɲɛna i y'a hɛrɛ min na n bɛ f'i ɲɛna i y'a hɛrɛ tɛ min na an b'o f'i ɲɛna foli ni taɲa an b'o d'i ma an bɛ basumana fɛ halisa an bɛ Yirimajɔ a sigilen bɛ Yirimajɔ yan nɔ a b'a telefɔni numéro 76 30 21 49 wɔlɔlaka don
wasulun garu nga ni watin na sirbe bu ko yasi sa to ataka senke bu mo ni wala je ni ala sona bita ko fe amna wali dunu da kata fo afasura kata ni ngallo ten wala kata ka jata ana balmo walma ana kala ne mun weno usiba kuma chukumna kan jamala wasa aiwa emission mana boga sense kata abayo wala bazumana usabu ke wati na bararu aya amada ne jona nga nyana ngabo emission no akanga ni ngallo kila no ye nango bi ka wali mata ro kai bi ase mali ko matiguma ase wasulon ko matiguma ase mali donso ibe se kamu defo obo ni be wala wala madam ke kase ko matigima dege do daklete do ke bo daklete no ko kuma ama fo nya ko matigiyaro ebe do daklete ka bo daklete on be fo li ke kala mali donso finega mali donso bege do daklete ka bo daklete be doso ni soma be pengele ni difference ni ba ni noje difference ni doso ya ni soma ya che ya pomia la na ka fo be ma doso be be ke do dakelen fe be ke bot dakelen fe na jera ko no la jere kama ne bi de fola mais ko non ngile ni bla dana bon te manganto la re la be ke am be ke je ka do dakelen fe ka poli di mali doso be ma doso ya ka dini mais ni ko material ni alo ka to doso ya ka bazumana abe akwa kuma ko be hage mun sisa yana ni mo ya kan sisa ka ke an no ko matigi yana atigi be na ofe kala ya la walma ta se wala tu wala sa jinam sa ba fa na jo mun bon jina kun te krabala ka bom boy te na zo o che ka ko jina be kraba ka bom boy imina jina san ni jina tipe ako be ko rilare ni jika jina san ka ko jina mo boy ena jina san bo jina bi ko la mais ni mo na lampe ka ko ka ado kumatigiaro ka kumatigiyake ibe kala liyale ke ye kala liyake akala koro flari la koro sabara kala sangle de la kala santai ko ke pasi krande ka ko ka edo krana ngro ki akebi ka lombi mano ko sebera ani ni be bigila sebela ka ke ngro ka ngro to sika ke fi men doni mais krande be ngro ka bongro ite nyalo te familiare ita famia funi ba po ko mambulo bien fengre mbulo bon ita famia re ni mena kan mo ko bi deme bon ibe siasro ya kuma be siasro suma yama ni do na kan mo fe mo ka bo e be na mu fe ni lo foi ita foi lo ne that's all aiwa foni tana bodima isona kuma actually media safubi ajawa ya bena ka sabu ke ntiga kwe afa bisi ga kuma to na tondo mari ga kote mangani deli sona abena makosobe ngallama mangulo namno kila ode yambe feika la dilikan walma wulele ma da kano yulo kan da shama madini wo no be asmi go tana kan boyo to go ganga emission kon na bon lo re tenefe ne kon ba fa ija do manalo kijamto di manado kijamto di manadiro kijamto di manado kijamto di manadiro kijamto do soiro kijamto somairo wende kala dikare bashite alright that's all aiwa emission doni kana actually ndia safa ni we dance gana be emission an be mo fe doni na do kuma tikido wasulon gado abe dugu wala asiro yidi ma jobi amena dagunya lawanda maga fulige file bana kan go bela yilla ga fulige actually media bela an so ka kina uluma odan so kan ko nka fulige file bana be mali kono mali ko ka so fefen banfle para fina para bela nka fulige ba be ko anke nimbe fefen na nga foli ba be suma ya academy nga foli ba be mani mi nga foli ba be mali kono mali ko ka mali demsen nga foli ba be ani mo ba ko nga foli ba be fefen na si be bambela mo ba ko nga foli ba be nga foli be do so yi nga foli be do so ba yi ni sa ko to la ribi nga foli ba yi wow imbra aiwa ni we dance ga nga be emission na mo mo ga ngal temo an ka mo ga we ne we sha ma ga ne ga telephone mo 94 88 90 10 akala ndo ngwe ani adon ngwe anu an fu be braje le mun ba emission assisté mo mo technique la we a classe d'amélé an fu bo an fa o kambe bi jeri we actuellement media santé